Donso den n'a ba, soma den n'a ba, n bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ ba yɔrɔ. Nin minisiri fila min filɛ kɛnɛ kan, Mawuludi Ben Katra, ale taara. Ahan, d'accord, baasi t'a la. Ale ni Amion Guindo. I b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ caman de bɛ yen kɔrɔlen fara kura kan. An ye wele bila u ma, u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka jɛ ka baro in kɛ. Ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ, i b'a fo. U y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ k'u ka denbaya bila ka na fara anw finikolontigiw kan, an n'u ka jɛ ka nin baro in kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'u fo la k'u barikada. Son excellence Amion Guindo, ale ye sira ɲini an fɛ. Ci gɛlɛn b'a bolo fana k'a b'a fɛ ka taa la. An bɛ dakuru ɲɛ fila d'a ma, a k'o foli kɛ kanubagaw la, an bɛ sɔrɔ ka sira d'a ma. Donsoba, aw ka yamaruya kɔnɔ, aw dan sɔgɔ. Na micro bɛ min? Excellence. Alo, alo. Jama n'u la. Jama n'u la. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. N bɛ foli di télé muso ɲɛmaayaso ma, o minnu kɛra sababu ye wula in na ka nin kɛnɛ in sigi donsow tɔgɔ la ani Mali tɔgɔ la. Donc ka télé ɲɛmaayaso bɛɛ fo, ka baarakɛla bɛɛ fo. K'a fɔ ko nin y'a peut-être que ni nin y'a fɔlɔ ye, Ala kan'a kɛ a laban ye. Amin. N'a fɔlɔ tɛ fana, ayiwa, hali bi Ala ka a dɔ wɛrɛ yira n na. N'o bɔra la, an bɛ donsow fo. K'u dansɔgɔ. K'u ni ko. K'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'u fo u yɛrɛ tɔgɔ la ci la. Ko mɔgɔ b'i sɔrɔ i ka foro kɔnɔ sɛnɛ na, k'a f'i ye k'i ni ce. Donc k'u fo u yɛrɛ tɔgɔ la ci la. Jama min bɛ yan, an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ. Fɛn fɛn min nana kɛnɛ kan yan, an bɛ foli d'u ma. Bɛɛ ye foli mɛn. Foli bɔlen kɔ a la, kɛnɛ in sigira 22 hukumu kɔnɔna na, n'o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ye. A san 60nan de ye ɲinan ye. An b'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛmahɔrɔnya tiɲɛ don, don dɔw kɛra 22 septembre 1960, a fɔra ko Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta, mais an b'a dɔn yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ bɛ k'a nɔfɛ don o don. A bada yɛrɛmahɔrɔnya a tɛ fɔ ko a taara ka bila a filɛ nin ye so kɔnɔ, an bɛ taa to yen. Yɛrɛmahɔrɔnya ye fɛn mun ye? Janto de bɛ k'a la don o don. Janto de bɛ k'a la don o don. Yɛrɛmahɔrɔnya ye jumɛn ye? O kɔrɔ ko i seri i yɛrɛ kɔrɔ. I seri kɔrɔ ye, i yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye? I seri i ka jamanadenw ka balo kɔrɔ. Yɛrɛmahɔrɔnya ye jumɛn ye? Cɛw b'i bolo minnu b'i ka jamana lakana, n'o ye jamana kɔnɔdenw ye. Yɛrɛmahɔrɔnya ye jumɛn ye? O ye ka i yɛrɛ ye mun ye, i yɛrɛ ye mun ye, ka sanga don o la, diɲɛ ka ɲɛ b'o fɛ. A n'a ɲɔgɔnna caman. N bɛ se k'a fɔ Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya hakilina ta 22 septembre 1960, mais hali bi an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la. An bɛ dugawu kɛ, an bɛ dugawu kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya, Ala ka a latigɛ wa Ala k'a basigi, k'a kɛ badabada ye, k'a kɛ badabada ye. Dɔw tun bɛ yɛrɛma hɔrɔnya na, u tilala ka kɛ jɔn ye. Hɔrɔnw kɛra jɔn ye o, hɔrɔnw kɛra jɔnw ye. Donc o de kama n ko yɛrɛma hɔrɔnya don o don kɛlɛ de don. N'o bɔra a la, n bɛ se ka mun fɔ, c'est que il faut que faamuyali ka kɛ k'a fɔ ko an minnu ye indépendance kɔdenw ye, an minnu ye indépendance kɔdenw ye, an minnu ye démocratie tiledenw ye, anw bɛ se ka siran mɔgɔ ɲɛ, mais an tɛ malo mɔgɔ ma. Yanni o cɛ, minnu bɛ yen, olu bɛ se ka malo mɔgɔ ma, mais u tɛ siran mɔgɔ ɲɛ. Donc hakilinaw tɛ kelen ye, taabolow tɛ kelen ye. An bɛ siran mun ɲɛ? Fanga bɛ nin tigi la. An bɛ siran mun ɲɛ? Wari bɛ nin tigi bolo. An bɛ siran mun de ɲɛ? Diɲɛ bɛ nin tigi bolo. An bɛ se ka siran o ɲɛ, an bɛ se ka nata o la, an bɛ se ka nata o la. N'o tɛ an tɛ malo o ma. An ka kɔrɔlen ye jumɛn ye? Ɛ wari b'i bolo o. U ye Modibo Keyita fɔ yan. Modibo Keyita ko maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ faga, bɛɛ k'i yɛrɛ di, bɛɛ k'i nin di, bɛɛ ka jɛ nafolo kɔ, bɛɛ ka i kolo di i se la pour que jamana bɛ se k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ, parce que a ni tubabuw bɔra o ko la. San 8 o kɔfɛ, maliyɛnw wulila k'a fɔ ko liberté, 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 ko yɛrɛmahɔrɔnya kura, parce que a ka di bɛɛ ye k'i yɛrɛ sago kɛ. Démocratie o nana o tɔ ɲɔgɔn ɲɛ. N bɛ kuma surunya, n bɛ kuma surunya. An ka donsow, ni mɔgɔ min ko donso, ne mun bɛ kuma n'aw ye, ne wolola burusi kɔnɔ, ne mɔna burusi kɔnɔ. Anw ka courant y'an ɲɛna, a kɛra peut-être k'an to san 18 na. Donc an fana lamɔna danbe dɔw kɔnɔ, an labɛn, an lamɔna hakilina dɔw kɔnɔ. Donsow, an tun tɛ polisi dɔn, an tun tɛ gendarme dɔn, an tun bɛ mun dɔn? An ka lakana, an ka sigidaw lakana, a tun bɛ an ka donsow de bolo. N'i y'a mɛn dugudenw bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ, n'i y'a mɛn dugudenw bɛ t'u ka baara kɛ ka na, ka taa suguw la ka na, i b'a sɔrɔ donsow de don. N'o bɔra a la, dɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ yan sisan, n'o ye Sidibe ye, Yɔrɔ Sidibe, n b'a fo. A caman bɛ yan, an tun t'u yelen dɔn, mais bi Ala ye a latigɛ nin hokumu kɔnɔna la, au moins an n'u ka se ka ɲɔgɔn, n ka se ka au moins ɲɛda da tɔgɔ ninnu kan. Tobili b'o la, Sidibe b'o la, Tɛnɛmagan b'o la, Togola b'o la, k'u bɛɛ fo. Donc k'a fɔ ko o ka bɔ a la, an ka kɛnɛya, dɔgɔtɔrɔso tun t'anw bolo o, tubabu dɔgɔtɔrɔ tun t'an bolo o, mais pourtant kɛnɛya tun b'anw fɛ yan. Kɛnɛya a tun bɛ sɔrɔ jɔnw fɛ? A tun bɛ sɔrɔ effectivement kungotigiw fɛ. U ko donsoya ni somaya tɛ kelen ye. Ne yɛrɛ kɔni ka jate tun ye mun ye fo ka na se bi ma, pour moi donsow de bɛ furakɛli kɛ, parce que olu de bɛ yiri dɔn. N'a fɔra donsoya, kungo lakana de don, kungo tiɲɛ tɛ, kungo lakana de don. Kungo lakana k'a da kun jumɛn kan? A tɛ lakana dɔ wɛrɛ kama koyi. N y'o de fɔ, n ko furakɛli, an ka furakɛliw a tun bɛ bɔ an ka kungo de kɔnɔ. Faramasi tun tɛ yen, tubabu dɔgɔtɔrɔ tun tɛ yan. Olu de tun bɛ yiriw dɔn. Hali kungo sogo la, mun ka ɲi adamaden ma, mun man ɲi adamaden ma, a ka kɛnɛya ma, a hakili ma, a fɛn caman ma, an tun b'a kalan, an tun b'a mɛn o sira ninnu de fɛ. Wa jamana a ka gɛlɛn, jamana ka se ka, a bɛ fɔ ko jamana tɛ développer a ka culture kɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Culture ye jumɛn ye? Aw ka ko kɔrɔw, aw degelen bɛ ka baara kɛ cogo minnu na. Culture kɔrɔ tɛ nkɔni fɔ ye, culture kɔrɔ tɛ rap fɔ ye, culture kɔrɔ tɛ jeliya ye. Culture kɔrɔ ye aw bɛ deli ka aw ka kow ɲɛnabɔ kɔrɔlen cogo min na, aw danbe kɔrɔw, aw ka laada kɔrɔw, aw taabolo kɔrɔw, aw ka sɛnɛkɛcogo kɔrɔw, aw ka furakɛliko kɔrɔw, aw ka furusiri kɛ kɔrɔw, aw ka jago kɛcogo kɔrɔw, o de ye aw ka kɔrɔlenw ye. Mɔgɔ n'i ye adama hɔrɔn bɔ a ka delilanko la ka taa bila ko kura la k'a ka a ka faso jɔ n'a ye, i b'a sɔrɔ a ka kɛlɛ. N'i bɛ faso jɔ, faso jɔlaw a bɛ kan ka daminɛ ni jumɛn ye? U yɛrɛ bɛ se mun na? U yɛrɛ bɛ se mun na? U yɛrɛ degera mun na? I bɛ dɔɔnin fara u ka dɔnniya kan ka taa o de kan. O de ka teli ne k'a fɔ ko a bɛ fɛn o fɛn mun dɔn, a bɛɛ ka to kɔfɛ ka taa bolo kura kan. O de kama a bɛ fɔ ko jamanaw tɛ développer n'u ka kɔrɔlenw tɛ. Japonais b'o cogoya la, chinois b'o cogoya la, jamana fɛn o fɛn bɛ ɲɛta la bi diɲɛ kɔnɔ, N'u ka girin n kan ti o cilaw ma, n'u ka girin, n'u bonyanen don, i b'a sɔrɔ u ka laada kɔrɔw u bɛ baara kɛ n'o de ye. O ye tiɲɛ. Tɔw ta o bɛ ta ka fara a kan pour que tɔw k'a dɔn i ye mun ye, il faut que e yɛrɛ ye mun ye, o fana k'o yira. E dɔrɔn tɛ tɔw ta ta o, i fana tɔ ta bɛ se ka di tɔw ma. Diɲɛ bɛɛ bɛ na anw fɛ yan k'an ka dɔnniyaw minɛ ka taa n'a ye. Anw yɛrɛ ka sira tɛ dɔnniya mun na. Bayangara bi italiyɛnw sigilen bɛ yen. Italiyɛn minnu bɛ na an ka yiriw ni fɛnw ta ka furaw bɔ ka anw yɛrɛ furakɛ n'a ye. Bon, i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ organiselen tɛ. Donc vraiment nin lasigi a diyara n ye, nin sigi diyara n ye. An nana yan bi, an ye ko mɛn, an ye ko dɔw faamu, an ye dɔw sɔrɔ ka fara an ta kan. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka jamana bɔ bolo la, Ala ka jamana suma. Jamana in mago bɛ a den bɛɛ de la. N'a fɔra ko jamana mago bɛ a den bɛɛ de la pour que ka se ka wuli ka jɔ, o kɔrɔ ye k'a fɔ ko si man ka to kɔfɛ, si man ka bila kɔfɛ. N'o bɛ yɔrɔ mun na, donc an ka laada minnu bɛ an ka laadaw baaraw la, minnu bɛ lakanaw na, minnu bɛ furakɛliw la, cogo si la olu man ka to kɔ. Donc an y'a faamu, an y'a faamu o cogoya de la. Jamana mago bɛɛ la, wa jamana tɛ se k'a kɔ don donsow la. Ala sago aw sago, n'a kɛra fili de don. Jamana san 100 tɛ jamana jɔ, san 200 tɛ jamana jɔ. Donc jamana a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de ka taa génération caman. Donc o kama u ye mun fɔ, tiɲɛ don, faamu kɛra a la, faamuyali kɛra a la. N hakili la fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, dɔɔni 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 dɔɔni, wajibi don an bɛ segin an ka kɔrɔlen ma. Wajibi de don, parce que mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i ka kɔrɔlen kɔ, i tɛ kɛ foyi ye o kɔ. Bi an bɛ veste kunkuruninw don ka tubabukanw rouler, an bɛ avion kɔnɔ ka taa ka na. Anw fɛ o tɛ jamana jɔ baara ye. Jamana bɛ jɔ ni fasodenw kɔ ni hakilina de. Il faut que kow ka jɛya hali politique sira fɛ. Sidibe y'a fɔ sisan k'olu tɛ vote kɛ. Il faut k'u ka vote. Il faut k'u ka vote mɔgɔ ɲumanw ye. Mɔgɔ kan ka vote kɛ mɔgɔ ye a taabolo de kan. N ye nin ye nin taabolo in kan, n b'a dɔn nin taabolo in kan, n b'a dɛmɛ a kan. Mais n'i ye mɔgɔ vote ko parce que élection sera, a nana wari de d'i ma, ou bien a nana bɔ ni kow de ye, wajibi don i bɛ don fili la. Taabolo, n'i ye mɔgɔ mun taabolo ye, mɔgɔ caman bɛ yen jamana in kɔnɔ yan minnu bɛ politique la, n'u bɔra jamana kɔnɔdenw galakaw yɛrɛ kɔnɔ. Ni n ko mɔgɔw minnu bɔra jamana kɔnɔdenw galakaw kɔnɔ, o kɔrɔ minnu wolola ni jamana kɔnɔdenw ye, minnu y'a sɛnɛ kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye, minnu ye fɛn bɛɛ kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye, ni u gulonnen b'u ka jamana kɔnɔ hali bi la. Mais maliyɛn yɛrɛ t'o fɛ bilen o. Maliyɛn bɛ mun fɛ, mun bɛ tubabukan cɛɲi de fɔ. O tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ, o tɛ politique mɔgɔ nɔ ye, o ye an bɛɛ de nɔ ye. Ala sago aw sago, n da bɔra kuma in na dɔrɔn. Merci beaucoup vraiment. Merci bien. Excellence, merci. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Donsobaw, aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Aw ka yamaruya kɔnɔ, komi an ka gɔnifɔla fila bɛ yan, Maru Sangare bɛ yan, Bayɔrɔ, an b'a ɲini aw fɛ a ka na morceau kelen k'an ye k'an ɲɛnajɛ dɔɔni ka se k'an ka baro sinsin an bolo. Karankaw ka so sayiri. Karamɔgɔ Salifu Togola, Sinaba, aw ka yamaruya kɔnɔ, an n'an ka donsobaw olu ka yamaruya kɔnɔ. Maru, n'a sɔrɔ i n'i ka équipe labɛnnen don, aw bɛ don kɛnɛ kɔnɔ joona joona, aw dan sɔgɔma. bolo tile na. Sudala dumuna ne jabi tolunga ye. Tolunga ya bamba ne jana tolunga dangula. Nyajira baba ne jabi tolunga talibu tola. Jida ba talibu dodo bi tolunga nyamago. Hey, ne jabi tolunga kawago. Nyingira jaba ma ne jana tolunga dangula. Nyomna no koromna suto fana ni lamana tukuro yoli bengala nyawa. Tawzo mabadu zo fana dogoya. Wula mani na dande na wula mani kono ro bulon. Bamala buwa. Amana don baro duzu yi. Wula mani na dande na wula mani kono ro bulon. Duzu ni wala. Hey, jaja jamna mani ka. Kawaguta yini ka wala wala sanga ba sambe jeleke ka ba kumbe jeleke. Sambe jeleke ka ba bi jeleke. Ne fili ka ba kumbe talibu tola. Amini siji ba mai nisu. Ya jira ba mai nisu ro maro. Ta soi ba na ga bandana. Ka dui ke chakona ni mafuru ke ka dui ke kono ni mawule ke chuku ya kono ya bete wule bete yadi. Ini bama ini wadi ini singa ini bara. Ya matuta dulu fokame. Mari basi mabado do do ya do. Eh, jumu ya ka jabe wala tarabatile. Sunu mungila. Ka soi ba na ka bandana ka dui ke chakona ni mafuru ke ka dui ke kono ni mawule ke sumu ya kono ya bete wule bete yadi salifu. Ya mawule da ko ni fa ni wadi. Mo ni kelen te de ma di amande. Wa. Ne be da do di da ya ke fa ma ko. Bari kuma kuma sena. A kuma bɛ dɔ tiɲɛ kuma min ni ne t'a fɛ ka tɔn fila tɔgɔ mɛn Bamakɔ tuguni n'a b'a fɛ Mali kɛ diya ale donso y'a kɛ tɔn kelen piri kelen n'a kɛra kelen ni sisan a bɛ diya o bari ni mɔgɔ kelen tɔ ye kuma kan min fɔlen wula fɛ o ma fɔ sɔgɔma tuguni ni donso bɛnna a bɛ se ka kuma jumɛn fɔ gouvernement ye k'o to. Nka n'a ma bɛn dɔ wale numankuru fɛ dɔ wale kinibolo fɛ dɔ ye kɔ fɛ o mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di han. Kɔtɛ ti san ɲɔgɔn la mɔnɔdɔnniba dɔ de b'a ye fa salibu cogo la diɲɛ dumuni diɲɛ dumuni jogo la kɔnɔ bi ne kisi la. Mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ patron ka yan muso ko tɛ su dunu ka mɛ ne bala ka mɛ ne kolomana dunu bɛ dunu bɛ ne sanjɛ bari dunu ka jɔ ne kolomana dunu ka mɛ kolomana dunu ɲɔgɔn dunu ma tɛ dɛ tiri fila tiri su bila ko ni ɲɛnama bila ko tɛ kɛmɛ jɛnɛ lɔgɔ ni makan lɔgɔ ne don ni ta lɔrɔ ma kumakan mɛ lahara baro ka man di. Anula Kulubali ya bɔ maa ye o la Salifu. Kulubali ya bɔ maa ye o la Sidiki Lajibilen kɔrɔkɛ. Bakari Nula. N bɛna n yɛrɛ kɛ tɔgɔma dɔɔni dɔɔni. faga mana da foga mana da foga kala ma da ti ni baba ko kuma tani mi ma ku le le ti do ga ya jabala le kene du nyanji ya bi wura tugo ne ba ma dunu ngame bala kante afali fa ka bibi mai ka bibi ma ko ma fere ni na janyo ko le bibi mo ko na mi to jo na bi to jo so ri wo to jin na janyo do ni ma bo ko wule lo jina ba dalfu su ya ku je le ke ni su sama ya ku ka mi ni su ko yo mu gila ngolo bana la faga jojo bana la tibi muto ju ni moro kana do fa ngolo no kana ya tobiri man mi ni bo yo ma nya tobiri barika wala kam be mi tulisi bili ma ko ni ni fa wala ke mu la le kana ya tobiri ja do faga wa tulo abo ta lu to la ni ta tuma ja ni bla tuma ja tawakala tuma ja oyongo ma dio ah no so tuje be ma ja ma karibu ne ku nga me kulliu Ana ta kunbe ni ñaale fa mboro bulu asigi do akunbe ni sanaba yoro bulu al mom saburi sarfu janyo ne foli jina ga gele wa no janyo foli bari jodo do jina ga la ne fila di bulu ise ke dudu ni sello ni ngalari ise ke dudu ni ne jina duma di bulu ini fa ma ni wadi ni singa ni bara Risi jamuna gitu tuh kini, coba kalau coba tuh ini mana jama kiama. Kalau kalau kawan ini kawan ini jogo guru tak pada pia pada dan norongko. Sini pada sini sublah kau ini nama belah kau jangan jangan lo kau ini makan lo. Ne boleh sah lo mak mak kami lah baru kam mandi. Saya beli sih kau lah cuma muda tiga lah cuma. Failah cuma nah lah kau le sah lo mak mak kami. Sini lah cuma nah jalan le doni sah lo ne mak aku mak kami. Oh kalau mau tiga misil lah kau lah cuma kalau kau mau tiga minta tolong mami lah tiga tolong mami ni bulu. Ini mana sampai kita mana mana dua ni tapi dua ni lo kau mak. Di mana be lo ni na mau tiga lah ni na. Lalu pun lo ni sah lo. Ini si jamu na tagu ya clean. Ne kana ne kana kiburu ndono loji dawa. Mama ko do so be da fale. Kala ya to huri sigile. Aya ta kana ne na ma ko so ko la de. Mo ko do ya to kele kuma. Aha. Ne de ne bama ko do so be long. Ni so ko fala ya ngon ne be se ka contest sa wallahi. E to wala ngon ya lo ke do so lo do so na ya to lo. Bari dozo tere kele la ɲɔgɔn na fɔlɔ dɔ mana dagbe faga dɔ bɔ sama faga ne dɔ ka sigi faga dɔ bɔ wala faga bi ta t'o di ni mana kari nin kelen sa bi tɔw bɛ don ɲangoya la ni mana ma nin kelen faga tɔw bɛ don ɲangoya la o dozo y'a bɛ diya. Tele duno kala di nuwa dudu ya mane wari ni do ba tobili ni du mɔgɔ bɛ to dusu dumuni a barika aye o ya na kama la madani ko haram ba aye o ya na kama la do ibadiya ye na kama madani familia ye na kama madani jamani jawabu mɔgɔ bɛ yi na kama o na kono saka yani subuna nula ba saka yani baro da ijibu kono idiye subuna aye ya na kama la madani ye na kama le wali badiya ye na kama e ma dunu la me Dans Sangare. Sangare. ka kimala ya dale a bɛ kɔnɔ minɛ mɔnɛfɔ ɲagamina dunun min ka sinaba ne bɛ dunun bɛ taa manden karan jɛni tɛ so cɛnin saya bɛ na nin bɛɛ sama sagaba tun tɛ wele ka bolo a ye ma dunun minɛ ka bɔ nare na dunun min ka manden kɔnɔ ne bɛ dunun bɛ taa jɔn fɛn jɔn wala fɛn jɔn ne ka dun to dɔ la. An ka kuma yɛrɛ cogo kan o ka di ne an ka mɔgɔw lamɛn donso joli bɛ yen n'o tolen donsoya rɔ n'a ma kɛ ni sogow ka fagali donso joli bɛ yen n'o kumakan kɛra yɛrɛ sababu ye o donso ka ca an wolo fɔra ni mɛn tɛ dɛ nka an ye mɔgɔw ye dɔɔnin bari an bɛ nin ko in na kaban ka dɔgɔ. Faritalen kɔnɔ dɔ sota muso 7 ni y'o bila so kelen kɔnɔ masa ala kuma tɛ fɔ nkɔrɔ bonya bonya na kelen an ɲɛ min yirila donsoyara a tɛ yɔrɔ jan a y'a senkɔrɔ a y'a bolokɔrɔ ten wa a y'a kun o ma jigin a t'a ɲɛ dɔn wa a tɛ se k'a ɲɛfɔ. Ɲagami tun bɛ donsoya rɔ fɔlɔ dɛ nka kabini tɔnko nalen donsoya kɔnɔ donsoya ɲagaminen anw ɲɛna sisan sisan tɛ kuma mɛlɛni tata tulo kuma la bɛɛ ɲɛ b'o la si tɛ fɛn fɔlɔ rɔ o ɲagamina ka donsokɔrɔ min don o la n'u y'u da don a rɔ ka taa namara kan ka tugu nkalon kɔ o caman taara lahara n'i ko nkalon dɔn n bɛ 38 f'i ɲɛna sisan. Minnu ye bi kɔnɔ ni minnu bɛ duguba kɔnɔ ne bɛ 84 f'i ye a sini si tɛ kelen ye. Dankun dun an ka kɛlɛ kɛ marifaw ye dankun bɛ min bi kiiri tigɛ yɔrɔ t'an bolo. Don bɛ min donso ninnu bɛ min ni donso tun sera fɔlɔ fɔlɔ ni donsomuso jiginra ka ban mɔ ni den kɛra cɛ ye k'a tɔgɔ ye ko kɔntɔrɔ ni den kɛra muso ye k'a tɔgɔ ye ko sanɛnɛ o sanɛnɛ b'i datugu wa an bɛ bugun dɔw bɛ yen u ma bɔ Bamakɔ la ba dɛ Bamakɔ camancɛ ni nin dɔrɔn don a danse. Ne sigilen y'aw lamɛn o nka n'an ma taa ni donsoya ye fo n'an taara n'an kɔnɔ kuma ye a tɛ ɲɛ ye wa a tɛ ɲɛ sɔrɔ mun bi wolo an kɔ o tɛ fɛn dɔn olu de bi fereke ka taa fɛ. Donsow ko ko ɲɛnɛkɛlaw ko nka aw ma tɔgɔ fɔ aw ma ɲina hakili ma bɔ jɔn si kɔ yan a ta in tɛ parti ko ye jamana in bɛ dilan cogo min na bari ni jamana in ma ɲa bɛɛ k'a dɔn ko fɛn t'i bolo i tɛ fɛn sɔrɔ aw ka hakilina ye o kosɔn aw b'a daminɛ finikolontigiw la o ka se fini ɲumantigiw ma. Basani wa Turekɛ ni ma gɛlɛ ninnu ɲɛna nkɔni ma yɔrɔ tiɲɛ i n'a fɔ ne ye yan bolo la don nataw la an bɛ foli k'aw ye ko caman mɔgɔya kɛlɛ ko caman nka a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ furu kɛlɛ ko caman nka donsokɔni bɛ fɔ ko caman nka nin bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ ko caman mɔgɔya bɛ k'i ko caman nka a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ. Bi mɔgɔya kɛra ko caman nka a bɛɛ tɛ. Dansɔgɔ dansɔgɔ karamɔgɔ Banikɔ Seguba donso den n'a ba soma den n'a ba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla an bɛ bɛɛ lajɛlen fo wulada in na ni ka aw bɛɛ lajɛlen barika da Muso TV jabarani lajɛbaw a kanubaw Mali donsow Mali somaw Mali jinɛtigiw Mali mɔɲumanw i ka dɔn Muso TV ɲɛmayaso a ko ka foli ta k'a sankɔrɔta aw bɛɛ lajɛlen ye ko donso aw ni ce aw yɛrɛ ye kabini lawale fo bi i ka dɔn donsoya yɛlɛmacogo t'a la fɛn kelen min ma se ka kɔrɔbɔ a ma se ka yɛlɛma o ye donsoya ye so cɛ ni kungo cɛw n b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw barikada ka tila ka dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ nin y'an ka ɲɛmaaba ye son excellence Mohamed Al-Bachar Touré a nana ka na fara an finikolonitigiw kan k'an ja don an yɛrɛ la an ka jɛ ka bonya in kɛ ɲɔgɔn fɛ Madani Kamara an ka dankɔrɔba ka jɔ an jigiya kɔrɔ an ka foli belebele b'a ye jamana ɲɛmaa fɛn o fɛn sera an b'a bɛɛ lajɛlen fo maître Denba i ka dɔn IRD ɲɛmaaba belebele a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ k'a sababu kɛ darura min ye a y'a denkɛ bila ka na a nana ka na jɔyɔrɔ fa i b'an ka foli lase excellence ma k'an ka foli belebele b'a ye donsow ni somaw ala ka nin ɲɔgɔnna caman yira an kɛnɛma na aw bɛɛ lajɛlen ala k'aw bɛɛ ɲuman don aw ka denbayaw kɔnɔ merci vraiment merci.